Bi juma ye juin kalo tile 21 sanba 2024 aw minnu sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲantuma aw bisimila aw ka kunnafoni olu kɛnɛ kan. An ka jamana farancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale kɔni mina sena boli kɛ ka i kunda Sikaso région kɔni kan min yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛna Sikaso fɛn min ye a sanfɛ lakɔlisoba ni o ye a université o birigiden fɔlɔ kɔni dali baaraw kɛ. Kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko kunungo sangakaw fɛ yen ni kilomɛtiri 45 bɛ o ni Bajangara yɛrɛ kɔni dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni samaro nali kɔni ye a kɛra sababu ye ka so 10 kɔni bɔyanko ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni daji min yɛrɛ kɔni senfɛ fɛn min ye lakɔliso kilasi 3 ni o kɔni kalanso 3 kɔni a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ. Kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin bɛ kɛ san na ko fɔlɔ kɔni kabini ni wagati jan kɔni na ni marabolo kɔnɔna la nka ko maa si kɔni ma jokin a la kuma tɛ ka fɔ ka bɔnɛ a nin na. An bɛ taa duwanzanka olu fɛ yen nɔ kunnafoniya yira la ko kunungo juin kalo tile 20 sanba 2024 fɛn min ka dɔn k'a fɔ maa marifatigi bunnatigɛbali dɔw kɔni binkani wale ta ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ bariso dɔw kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛ duwanza dugu kɔnɔna la u kɔni binkani wale kɛra sababu ye ka maa 4 kɔni bɔnɛ a nin na ani fana maa caman olu kɔni joginna jokilida minnu kɔni ma juguya kosɛbɛ nin kɛlen kɔfɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ maa minnu tanyana olu kɔni taara ka u lase u somɔgɔw kɔni ma o kɔfɛ minnu yɛrɛ fana joginna fɛn min ka dɔn k'a fɔ furakɛli kun fɔlɔ kɛlen kɔfɛ o la u bilala ka taa u jabalaw la. An bɛ taa Suba ni ale bɛ Segu région kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ Sifina ka jɛkulu ɲɛmaa dɔ ni o kɔni Sori Kone wa o kɔfɛ animateur kɔni tun don ale minɛnen kun i ka dɔn k'a fɔ maa marifatigi dɔw kɔni fɛ kabini janvier kalo tile 23 san 2023 wagatiw la n'o y'a yira k'a fɔ ka sanga ni juin kalo tile 19 tɛmɛnen ye ale kɔni bilala ka na a ka so min kɔni kɛra nisɔndiya koba i ka dɔn k'a fɔ a soma ni duguma kelen bɛɛ lajɛlen bolo. Ni seliw tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la selibaw ni olu kɔni tɛmɛna i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka munumunu ka dɔn k'a fɔ fosse dingɛw da ale ni ɲamaminɛ camanw kɔni kɛrɛfɛ fo ka taa se ɲamatonbaw ale ni yɔrɔ minnu kɔni bɛ ni mɔgɔ tɛ ni olu falen don bintu la ni maaw yɛrɛ olu kɛ ɲamafili yɔrɔ ye ni o kɔni ye nɔgɔw kɔnɔna fɛn bɛ bɔ a la ni o kɔni ye bo minnu bɛ bɔ a kɔnɔna la fo ka taa se bagangolo ma dɔw kɔni bɛ u ta ka t'u fili ɲama na ka sanga ni an bɛ wagati min na yɛrɛ ko sisan nɔ san bɛ ka nalen a bɛ kɛ sababu ye ka a kasaw kɔni bɔ min bɛ degun kɔni lase maaw kɔni ma u sigida olu kɔni na o kama i ka dɔn k'a fɔ maaw kɔni bɛ ka welewele da kɛ ko fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ nin waleya in fɛnɛ ka d'a kan a bɛ ka sigi kɔni gɛlɛya kosɛbɛ. A bɛ wagati dama bɔ ni waleya cɛjugu in kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faba kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ sotarama parantiw taxi bolilaw fɛn min moto taxi bolilaw fo ka taa se sugu kɔnɔ feerekɛlaw ani jagomisɛnnikɛlaw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ban kɛmɛ ganani na ko ka d'a kan ko sannikɛlaw fana tɛ ka sɔn ka a minɛ olu bolo sannikɛla dɔw fana b'u ban fɛn min ka dɔn k'a fɔ kɛmɛ ganani na k'a fɔ ko n'u taara di mɔgɔ ma k'u bɛ sanni kɛ k'u tɛ sɔn ka minɛ u bolo maaw b'u yɛrɛ ɲininka ni kuma in bɔra min k'a sɔrɔ hali kɛmɛ ganani ni basi t'a la u bɛ ban ka a minɛ fana min kɛla 50 ganani na u bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn kɛ kɛmɛ ganani na ka d'a kan wagati dɔ kɛla maaw kun banna 50 ganani minɛli ma an ka jamana kɔnɔna la fo ka na kɛ sababu ye bi an bɛ don min na ko san 50 ganani kɔni tununna kosɛbɛ o kama k'u bɛ ka nin waleya kelen ta ka ɲɛsin kɛmɛ ganani ma ko mun de y'a to nin bɛ ka kɛ an ka jamana faamaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka fɛɛrɛ kɛ na kun min mana kɛ maaw ban kun ye kɛmɛ ganani na o ka dɔn ni basi yɛrɛ t'a la maa minnu bɛ ka kɛ ɲangili bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma cogoya min na. Open Eye ni ale tɔgɔ fɔ maa caman kɔni bɛ jɔrɔ dɔw bɛ hami dɔw dusu bɛ kasi dɔw bɛ mɔnɛ nka o kɔni n'a ta wo ta maaw kɔni n'a a kuma fɔ fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ kalo 6 dɔrɔn an ka jamana kɔnɔna la Open Eye ale sera ka maa 9,000 sɔrɔ ka olu kɔni bolofɛnw kɔni minɛ ni nkalontigɛ ni ŋanamu siraw kɔni wa ni ala ye o maa 9,000 a bɛ taa fɔ sɛbɛn wari miliyari 2 ani murumuru 6 u ye o de kɔni sɔrɔ u ka nin système in kɔni kɔnɔna la u kɔni turunen kɔfɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la wulikajɔ kɛra ka enquête kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ jaabi jɔnjɔn kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na maa jɔnw de don u ye nin kɛ togo di u sera ka nin fɛɛrɛ nin kɔni sɔrɔ cogo di fo ka nin mɔgɔbaw kɔni sɔrɔ ka na u fan fɛ wulikajɔ kɔni kɛra o senfɛ o kama a yirala k'a fɔ Kineti fo ka taa se Vie Premium ale ni Open IT fo ka taa se Sene Investissement ko ninnu bɛɛ ye marabolo de ye minnu kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ka maaw bolo wariw kɔni daraki u la ni kuma cɛ ɲuman ni fɔli ŋanamu olu sira fɛ.
Fait bien que ni Jeux olympiques commission tripartite du comité international olympique koninka nyorondo koni sigili senka femi Marine Fatoumata Coulibaly ale koni bobo ka joy kado ka fo nyoronda kanega ni okoni boxu do koni tatami sanfɛ abina ni Mali koni étiquette di abina ni Mali drapeau di abina ni Mali bandiri di aba yirale malien alna sorale ma wulo Mali la Mali bale dusukunde la ale bokolo bora Mali de la ore kama kado ka fo femi Jeux olympiques par la commission tripartite du comité international olympique olu ma koni kele ka wule blama kana femi ka don ka fo u ka ɲɔgɔndan kɛnɛ kan aye ayira ka fo ale bɛna ye o kɛnɛ kan o kama an ka jamana fédération malienne de boxe olu kɔni u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma min yɛrɛ kɔni kɛra ni soja koba i ka dɔn ka fɔ Marine Fatoumata Kamara fɛ an b'a fɔ ala ka jɔnjɔn tali nɔgɔya a ye Mali kanu min b'a la ala ka kɛ o kama. Amita ko kan kibaru la amita Russika olu fino Russie jamana nyama Vladimir Putin ale koni bisimila la ikaro ka fo Corée du Nord jamana konna la are koni jiglen ko fe karo ka fo Kim Jong Un koni aéroport konna min koni na ikaro Corée du Nord jamana nyama ale bisimila femi karo ka fo Pyongyang koni dugu konna la agani sina boli koni mina ke ashien fo le kabini samugo anani karo ka fo Vladimir Putin akai semwa kono koro kata ikaro ka fo Corée du Nord dugu konna la nene be dasiki anga bi kuna foni wala ama fo awni ci agala mel ko nyumana aw soxlinto mali kuna foni bro sira la kuna foni ajali mi sura yenori ama fo alaka do refranini aw shika alaka jamana basiki alaka jamana jolinto